Vote. Makele, Damakele, Famakele, Jokele, Lakele, Sonkele. Nkaya jori, nkaya sabaka, kelendi samaka, kelendi duma, kelendi ambemba stromi jasatoma, uluga mina dola kola cheo serola, nyamfengi, nyamfengi. Dembe afanolo, fabe fana ya afanolo, siya temina ambemba mulumaunola, ambemba sinyelaw. Ambe mamu ko kanyi manke kanyi mafoka jumanto, ambe mamu ko mo ya dafa nyunya de, ambe mamu ko ibe ho mo rebe. Débat face à face religieux. Frère Galé, anga fodi be kamo be la jele. Kan kala ni yombe la jele fo. Jawru e kifo kichenu. Hambi fo ko so jawru sina fo itama ya fo chuka mina orido. Ya fo chuka mina orido. Abdul Nyank. Sina fo itama Abdul Nyank Slamede. Slamede do. Wa slamé pratiquant les fnado bon mieux slamé abe slamé à pratiquer wagila abe famu famu mako mo be dina pratiquer o mo do nga kuma be rojmen abou yante wabiade wala wabiate o slamé do ay hagila abe famu korole ambe sami mundo an fe nga koro o ka kon wa be on aliye o fotu ga dola on ni olukumbe je ka nga moya ni fe no ke ngon fe wala kengera samia o trasra koro mun kondo na mande a folo o halla soro o kundu ni kele folo o nga ko fe wiri ay ko mande ngawi mo yilki sa tigude o ko tumadola mandinka be musabolo mandinka be barake ni yili kosobe wiye freke soro ola kele islamai ayre be mandinka o mat madola mandinka wire fanaye utoi islamia ni an mena sigila o tugala kosobe tumadola ismaye mun kundula islamia ina olu be islamia dinen ke mun be mo gasra ere kan olu buga be mo gasra tama u be la dinen be sigila wa tumarlo ko mo ko ke koy o islamu almamu afamba ba soro anga duguti famba ku tonti gude wa anga duwodu ko no fona ba soro misru ku mi akono ba soro almamu beta dugu ko bela wadugu ko nyama fana be sara almamila o ka so slamere do kuy on a mande njabra we tuma janke o toala o slamiani we nyombulo o toala sami folelo jawru anyaye slamia ye o tuma janke o wusu janke an fe o tuma rolani slamia be sigila koy o halla soro o lire ka dinin ka nyugu mo were la o de barka ka boala kosobe o be nyugu mo were la wala bo nyugu mo were la nga o tia fo bolo ma anga tontu ku nyugu la wa anga tontu ku kele uko naye wusu janke sigila o toala kasoro tumadola nyogon faga uni fon mabo ala ni abora wakati la banuna ka damine ala Sheikh Maru ka tumadala foga na se Sheikh Amadou Barika tumada nuna ni otumada nunu borala islamia etumam pamuruta toga dula kamago faga mandi nyamana ukono islamia ka pamurutan laba walma islamia ka aka vrai facile no de ka foko verset coranique la faru ya fo chokamina ko appliquer à la lettre ni ode ka foko islamia ere siglembe o kele de ka ikomi Qur'an ya fo chokamina o wuli ka jokurawo muni olu seraya tumalaban na ode wabia nuni fo chowadula ulu mo mo be ka Qur'an ere appliquer à la lettre ngani ya ta kala atemne fana ulu de mo mun fana
o ni mɔgɔ si de tɛ ɲɛ sigi la ni olu de ko fo ka o silamɛya kira ani silamɛya sahabaw ye silamɛya kɛlɛ kɛ cogoya min na olu ye kuranɛ appliquer cogoya min na à la lettre o ko fo ka o de appliquer à la lettre donc olu ka degun u ka gɛrɛndɛ a sera jamana caman ma o wabiya ye yɔrɔ yɔrɔ la sɔrɔ u ka degun sera o mɔgɔw ma u ka tɔɔrɔ sera o mɔgɔw ma ba wabiya yiriya n'o y'a théorie ye o de ye ko mɔgɔ wɛrɛ si man ka balo dugumakolo sanfɛ ni e tɛ wabiya ye ni e tɛ silamɛ ye e man ka balo dugumakolo sanfɛ dugumakolo o ye olu ta de olu n'u ka ala donc mɔgɔ mɔgɔ ni e tɛ silamɛ dɔrɔn e kan ka faga de o ni e t'o yɛrɛ dɔrɔn e kan ka nisɔngɔ de sara silamɛya ye o ye wabiyaw ka théorie ye o y'u ka yiriya ye donc an bɛ se k'a fɔ ko gɛrɛndɛ min bɛ an kan ɔ jawuru cɛnu ɔ an bɛ se k'a fɔ ko gɛrɛndɛ min bɛ an kan ɔ wa an kelen tɛ koyi yɔrɔ an ye walanda kɛ o don ko ɔ an y'an da don jɛkulu caman na diɲɛ kɔnɔ ɔ jɛkulu mun ye wabiyaw ka jɛkulu sigilenw ye n'o ye terrorisme jɛkuluw ye yɔrɔ hali an ka o laseli o kuntɔgɔ kɛra de ko éradiquer le wahhabisme c'est éradiquer le terrorisme o ko ni maa min ye wahabiyaw bɔ ye dɔrɔn k'i ye terrorisme ya bɔ ye bawo ko terrorisme ya yɛrɛ de ye wahabiya ye yɔrɔ o kɛra o kuntɔgɔ ye an ka o laseli kuntɔgɔ de kɛra o ye ko éradiquer le wahhabisme c'est éradiquer le terrorisme ko ni maa min ye wahabiya bɔ ye dɔrɔn i ye terrorisme ya de kɛlɛ o diɲɛ kɔnɔ terrorisme jɛkulu bɛ diɲɛ kɔnɔ o an da sera a caman tɔgɔ ma a bɛɛ lajɛlen ye wahabiyaw ka jɛkulu sigilen sen kan o donc tuma dɔ la wahabiya ni mɔgɔ si tɛ bɛn sigi la yɔrɔ si ɔ n'i ye Abdulaye ka sortie laban ninnu ye ɔ an b'a ye ɔ mɔgɔ min tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ kan ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan ɔ o de ye wahabiya ninnu yɛrɛ ye bawo ɔ ko ni biɲɛ tan turulen bɛ mɔgɔ la ɔ i bolo dalen bɛ min kan dɛ ɔ i b'a sɔrɔ o de bɛ k'i dimi ka tɛmɛ tɔw kan ɔ diinɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye biɲɛ de ye biɲɛ min turulen bɛ an golofindenw na bawo a si tɛ ko ɲuman ye a si tɛ anw ka ko gɛrɛma tigɛlen ɔ nka min tɔɔrɔ b'an kan dɛ ɔ an ko k'an bolo da o kan nin tuma laban na n'o de ye wahabiya ninnu ye ɔ k'u tere don u da o hakili la o don an ye alaseli kɛ yan nɔ nin tuma laban ninnu na an ka wahabiya ninnu tere don u da ɔ ka yir'u la ko ni maa min ko k'i bɛ wahabiya pratiquer ko fo n'i taara arabu jamana kan fo n'i taara Arabie Saoudite ko sinon ko yan tɛ golofinna yan tɛ ko n'i ko ko wahabiya de ka sanga sɔrɔ tuguni ko wahabiya de ka appliquer ko silamɛya de ka appliquer ɔ k'i ka taa arabu dugu la i ka taa appliquer ko sinon ko an bɛnbakɛw ka dugu tu tigɛlen o tɛ ɔ i b'a ye tuma dɔ la silamɛya tagasira tɔw ɔ tijaniyaw ahamadiyaw ɔ kadiriyaw ni sazaliyaw sufiw ɔ ansardiniw n'o ye Aïdara ka tɔnw ye ɔ i b'a ye olu yɛrɛ fanba fana b'a fɔ de ko ko karabali tɛ diinɛ la ko silamɛya la ko jagoya t'a la ko a bɛ f'i ye de n'i sɔnna i bɛ don a la wa an b'a o sɔmi sɔrɔ olu yɛrɛ ka kɛwalew la bawo tuma dɔ la olu fana ka kow bɛɛ lajɛlen n'i ye sufiw ta k'u lajɛ sufiya yɛrɛ bumunen bɛ yɛrɛkun ɲini de ma e bɛ wurudi de ta i bɛ wurudi kɛ e b'i kisi yɔrɔ de ɲini sufiya e b'i kisi yɔrɔ de ɲini sufiya yɛrɛ sigilen bɛ o de kan e bɛ kisi cogoya min na i yɛrɛkun ɲini i ka kisi bon n'i ye sufiw ta k'u lajɛ lamala n'i ye sufi bilali ninnu ni sufi adama ninnu ani sufi min filɛ Segu a tɔgɔ bɔra kɔnɔ olu ye exemple ye bon n'i ye olu ka kow ta k'a lajɛ i b'a ye a ko bɛɛ lajɛlen bumunen bɛ mun de kan ko ka wurudi kɛ k'i yɛrɛkun ɲini nka olu ka lasiriw la walima u ka comportement na i ka gɛlɛn k'a ye kosɛbɛ k'olu bɛ hɛni kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma k'a ye taa karisa faga walima a ye karisa gɛn ka bɔ dugu la n'a ma sɔn silamɛya ma i t'a ye olu ka sufiw ka taasira la cogoya si la o tɛmɛnen kɔ mun yɛrɛ fana ni sufiw ka surun kosɛbɛ ni o ye tijaniyaw ni fɛnw ye hali n'a sɔrɔ olu fana ye sufiw de ye dɔɔni i b'a ye olu fana ka tagasiraw kan o fana tɛ o la fiyewu bon n'i ye Haidara n'a ɲɔgɔnnaw Seydou Ousmane Mariama Haidara n'a ɲɔgɔnnaw fana ka laseliw lajɛ i b'a ye olu fana bɛ a fɔ de ko ka laseli kɛ k'i yɛrɛkun na kisi ani ka mɔgɔ wɛrɛw ka wajulu kɛ ka mɔgɔ wɛrɛw i ka sira in u ka yiri fɔlɔ ye k'o don mɔgɔ wɛrɛw senkɔrɔ ni laseli ye nka violence
kuma do ni fendo aka gele ko sobe kay olu ko kuma la walma ko comportement na ho nga mi yere ka ko yere sigire mesa na yere ka kurundu tayro ma no ko ne ko appliquer à la lettre o de wabi wi donc am kemi tu ko ni tuma laban na am ni Abdul Ñang am me ñogo so hakilla kalina anga jeka o kelen ke ñogo fe wabi ka tanka nga duma ko to ambulo wala ko wabi dabla na hakilla an yo point di clair sun Abdul Ñang ye islamé de wa islamé pratiquant do wa Abdul Ñang kele te kemetier angol mi fa Abdul Ñang ani kemetu dona ñogoda ni tuma laban nuna wala ani kemetu amisa fo kuma ni tuma laban nuna aw yere ani ni kana ye anga kuru sanfé no de ba face à face ana baroke ya angol mi tra mi fa ko la odo ye on ta Abdul Ñang ye islamé de bi chini ngoni anto don mais islamé de do wa beka islamia na dadu islamia kuma la yoro abeka islamia de défend wa abeka islamia jumen de défend ori ale ka transférer ale be transférer minka Abdul Ñang ye islamé de Abdul Ñang ye islamé de wasiya foita ma mogodo mogomi oni tumadola abe fo fem mako fabadea na fo mako patriotisme mogodo oni mogomi aka ko jetemine aka kareru jetemine ibo somi sura la kosobe faso kadai kosobe angoni me somi sura ka wuli ka jowla ani aka la celula fabadendo o temene ko mogo fanado ne ka demseni yetola mogo hakli juru nendo wala minike la do wala trinike la bado abe trinike wa tumadola amisa ka somi mi sura ka kola tunyalandi fanado wala abe komi tunyalandi fanado mba blo mi namfna kono nga esika foita ma kemeti te slamere do nga mfle ka qualité mum fo alata angoni somi sura ka kola fabadea ani mogomi yili tumadola abe nyini ke ani mogomi yili landido watunya landido ambe sika orefo nga kemetu ko nga do ka foko Abdul Ñang ka la seli ko apna kemeti ya message la seno abe ka la seli minke sika foitama jamana kungango kuma wala tumadola ale be islamia transfera minka ta yere wabia ka yili fondo kono aka kuma u famba be tali ko de la nga ka foko aka kuma u de konna na ko fo aka anga message de la se ay kango bo hakilla ko kemeti te wala anga lonkela ti abolo ka fo de ko Abdul Ñang ye kemeti ka la tidende ni ko ngono ka be kata kemeti ka message de la se ay Abdul Ñang tikata kemeti ka message de la se Abdul Ñang baga wuli ka jore la depuis majan wa hakilla ka directive no aka nyawala yo babolo hale de baga nyawala don wa ayere famba fana nyebe aka nyawala tukala wa islamé de do ambe sera min fo awiye odo ye Abdul Ñang rebe kene kaya wa anay baroke nga koro wa hali chewre ndali mala na nyini ko anaka baroke da ngere ka mo min do Allah benendo ka an jabi ni kene kelen kaya abe kene kaya hali sisan anga saka baroke madon atna bauma ka bela jele fo ka bokuma otep jawru il faut le no kamaka aw fo le no aw dan so ganiko sika fo tama kamo jawru nana ni kurane sura doye suratul anfal kurane kono sura min to dare no ko kele tono sura ni aya do laji aya dando koni bon ni gidi no be islamia la c'est-à-dire islamia soubassement ni lili be islamia la islamia lili de jadi ka keleke bon fe yere sigira sengani ode c'est fe yere soubassement te dore ni kele bon allez donc quand yere folo o kele de islamia yere donc folo o kele de mo do de bida mo kele ale kele ndoro de ayere serere ale kelen dɔrɔn de bɛna fɔ aw ye ko danbaga yɔrɔ b'a fɔ ko ala ɲinama ko danbaga ye ale ci aw ma ko aw ka nin kɛ k'aw kana nin kɛ
ale a yɛrɛ sɛrɛ de o timi n'ale nana fɔ aw ye de ko danbaga ye o fɔ ale ye de o ni mɔgɔ mun sɔnna olu ma olu de bɛ wele ko mɔgɔ sɔnnenw n'a fɔ ma ko muminu walima silamɛw o tɔgɔ bɛ da olu la o cikanw ale kelen ka o cikan in de ale kelen dɔrɔn da ale yɛrɛ se danbaga bɛ kuma fɛ yɔrɔ min na mɔgɔ si tɛ ye a ma kɛ mɔgɔ si ɲɛna mɔgɔ si t'a sire ye bon e mɔgɔ min mana fɔ ko e ma sɔn o ma sisan tɔgɔ de bɛ da e la sisan ko k'e wele ko banbaga walima fisiriwale ni o de ye kafiri ye walima mushriku o da e la ko filani ka fɔ est ce que aw ye ko in yɛrɛ faamu fɔlɔ wa bon ko in yɛrɛ cogoya de ye o ye fɔlɔ mɔgɔ kelen hakilina société o société tun bɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ société bɛɛ lajɛlen bɛ gelu ni diɲɛ société ɲɛnama bɛɛ lajɛlen bɛ mara ni mɔgɔ jama de hakilina ye nka kɛlɛya mɔgɔw n'o ye les religions soi-disant célestes o sama namu o hakilina bɛɛ lajɛlen bumunen don mɔgɔ kelen de hakilina ma mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛna kana fɔ aw ye ko aw k'a kɛ tan k'aw kana nin kɛ tan ko ale ni danbaga de kumana ɲɔgɔn fɛ ni e sɔnna o ma tɔgɔ dɔ bɛ fɛ e ma ni e banna ma dɔrɔn tɔgɔ dɔ bɛ fɛ e ma donc mun sɔnna sisan olu y'ale ka équipe mɔgɔ ye mun banna ma sisan olu ye ale contre ye donc ni e y'ale contre ye sisan c'est comme danbaga min ni o ye e da k'ale da de c'est comme e ye o de fana contre ye sisan donc o la sa bɛna mun de fɔ ɲɛna ko dugumakolo min filɛ nin ye sisan ko o danbaga in k'o ka dugumakolo de yan ye donc e man kan ka balo yan donc o ye diinɛ yɛrɛ subasuma yɛrɛ ye fɔlɔ donc depuis ye diinɛ yɛrɛ ye bingani fɛn de ye diinɛ bɛɛ mɔgɔ si tɛ se ka nin yɔrɔ faamu diinɛ la k'e ka to a kɛ diinɛ fɛ depuis ye o bɛ sira dɔ k'e b'o danbaga ka dani la c'est à dire que e ni danbaga bila rivalité la n'u da ye quoi que e kɛ danbaga sina ye danbaga kɛlɛkɛɲɔgɔn ye n'u da ye ni nin kumakan ninnu de ko parce que ale min nana ale kelen dɔrɔn min nana fɔ aw ye ko ale sira de e ka banni ale ka o cikan ma dɔrɔn e bɛ qualifié de ka tɔgɔ dɔ da e la bawo e banna ale ka cikan min ma ko e de ye danbaga ka cikan ye donc immédiatement ka e kɛ ni danbaga jugu ye i m'a ye ni diinɛmɔgɔw bɛ kuma la walahi n'aw sara aw bɛ taa ala sɔrɔ aw ɲɛ donc dɔwɛrɛ tɛ yen n'o tɛ o c'est à dire u bɛ aw ni ala de bila sinaya la direct u bɛ aw ni ala de bila kɛlɛ la quoi k'aw ni ala c'est à dire u bɛ aw ni danbaga de bila ɲɔgɔn na quoi diinɛmɔgɔw b'o de kɛ quoi diinɛ yɛrɛ sigilen bɛ o de kan o de la sisan ni e banna o ma e kɛra o danbaga in o ala in sina de ye e kɛra o diɲɛ walima o Elohim o yɔrɔ n bɛ ka diinɛ bɛɛ ta en général de diinɛ yɛrɛ yiriya diinɛ yɛrɛ théorie ye o de ye mɔgɔ kelen ka hakilina ni e banna o ma dɔrɔn o mɔgɔ kelen ka hakilina in sɛmɛnen bɛ fɛn dɔ de tɔgɔ la Elohim Dieu Allahu ko de kumakan don ni e banna o ma dɔrɔn e kɛra o sina de ye e kɛra o kɛlɛkɛɲɔgɔn de ye nka o masa o danbagaw yɛrɛ mana ci fɔ e ye dɛ o danbaga o de ye dangoyi nka o min nana ci fɔ e ye sisan de o de b'a a yɛrɛ lɔ o justice la sisan danbaga ka o ci o de ale min nana fɔ ale min kelen dɔrɔn k'i ma ko danbaga ale ci dɛ donc ale de bɛ a yɛrɛ bila o ci bolomaya la ale de ye o ci gardien ye quoi ale de ye danbaga ka ci o gardien ye ale de ye o garantie donc du coup ni e banna o ma e bɛ kɛlɛ de e bɛ kɛlɛ de e bɛ kɛ jugu de ye fɛn dɔ b'u bolo ko sitanɛ c'est à dire e bɛ kɛ o ka équipe mɔgɔ de ye satan ou bien démon wele sogo ka ca walima jab u b'a wele nin bɛɛ la cɛ o e bɛ siran dɔrɔn olu ka ala in yɛrɛ bɛ bras de fer la o ye o fana c'est à dire ala in fana adversaire dɔ de ye donc o bɛ siran dɔrɔn ka e kɛ o ka équipe mɔgɔw ye donc ni mɔgɔ min kɛra o ka équipe mɔgɔ ye o ko ye danbaga in jugu de ye donc ko kan ka kɛlɛ de donc du coup olu yɛrɛ de bɛ u yɛrɛ lɔ e ka o justice la sisan ka e kɛlɛli la sisan danbaga in tɛ ne kɛlɛ de non danbaga min ka ci don o tɛ ne kɛlɛ de ayi danbaga min ale kumana k'i sɛmɛ danbaga min tɔgɔ la k'a ka ci lase o danbaga in yɛrɛ tɛna dɛ ale de bɛna o danbaga in ka kɛlɛ kɛ danbaga in nɔ la donc ko ni e ye ala jugu ye
ala ye dugumakolo da e bɛ dugumakolo sanfɛ e ni ala de ye nin da ala de ye nin da ala de ye nin da donc voilà ko e ye fisiriwale de ye ka f'i ma ko fisiriwale kafiri kuma jugu foyi ma tɛmɛ a kan parce que kuma in bɛ fɔ de k'i dogo fɛn dɔ kɔfɛ a ka jugu kojugu kɛlɛkɛ bɛrɛ foyi c'est à dire o ka kafiri kumaden n'i y'a analyser a ka jugu kojugu quoi parce que kumaden ta yɔrɔ ye mun de ye e bɛ dugumakolo min sanfɛ e bɛ ka ji min min e bɛ ka fiɲɛ min sama u b'a fɔ ko e ye fisiriwale de ye ko parce que ko olu nana ci min fɔ e ko ni e ban'o ma dɔrɔn ko damaga min y'o fɛn ninnu kɛ dɔrɔn e dun bɛ ka damaga ka fɛnw consommer dɔrɔn ko e kan ka kɛlɛ de o kafiri kumaden kɔrɔ de ye ko kafiri kumaden bɛ fɔ ni laɲini min ye o de ye nin ye e ka kan ka kɛlɛ de ko parce que ko e kɛra fisiriwale ye damaga ma damaga ye e da k'e kɛ mɔgɔ ye e bɛ fiɲɛ sama e bɛ ji e bɛ damaga dugumakolo sanfɛ k'e tilala ka ban o la ka sɔrɔ e ma ban damaga la dɛ mɔgɔ min y'i munumunu kana ka nkalon tigɛ ka manamanakan fɔ ko damaga kuma n'ale fɛ e banna o de la mais comme ale de y'a ka nkalonkuruba in tigɛ ka t'i dogo damaga kɔfɛ ka damaga kuma fɔ dɛ damaga tɔgɔ fɔ sanni ka équipe dɔ ɲini ka mɔgɔ dɔw ɲini ka fara a yɛrɛ kan dɛ donc olu de bɛ nin kuma in fɔ e ma sisan donc kafiriya kumaden n'i y'a analyser bɛnkanni kumaden ma tɛmɛ kan quoi mot de violence mot de terrorisme c'est-à-dire ni tɛmɛna terrorisme a bɛ fɔ ma ko terrorisme quoi terreur kumaden o kafiriya kumaden terrorisme kumaden ma c'est-à-dire terroriste ma tɛmɛ kan quoi bon ni silamɛ dɔ ko i ma ko ale tɛ terroriste ye ne t'a dɔn n'a sɔrɔ a tigi hakili ka kɛnɛ quoi parce que ni ko maa ma kafiri dɔrɔn c'est-à-dire o ye terreur de quoi kuma terroriste ma tɛmɛ o kumaden yɛrɛ fɔli ma mɔgɔ ma quoi k'a fɔ mɔgɔ dɔ ma ko kafiri kɔrɔ de ko fitiriwale donc mɔgɔ kelen dɔrɔn de y'i munumunu kana ka bɔ kulu kɔfɛ ko damaga kuma n'ale fɛ ale kelen dɔrɔn de y'a yɛrɛ sɛnɛ e ma ban damaga ma de e banna ale de kumakan ma donc du coup e bɛ jalaki ale de bɛ jalaki sa ko e banna damaga ka kumakan ma ka sɔrɔ damaga ye e dilan ka e bila yen ka sɔrɔ ale tɛ yen ale t'o kalama fiyewu nka ale min ye nkalon tigɛ ka na sisan k'e ka sɔn ale ta de ma ko ni e banna ma don k'e banna damaga kumakan ma donc du coup a bɛ fɛn ma ko e ye terroriste ko e ye kafiri ye donc silamɛya yɛrɛ ka terme principal ça c'est un mot de terreur kafiriya terrorisme kumaden ma tɛmɛ a kan quoi donc silamɛya diinɛ yɛrɛ de ye terrorisme ya ye parce que mot de terreur de don bɛnkanni kuma de don kumaden foyi tɛ yen kumaden min ka jugu ka tɛmɛ a kan nkalon foyi ma tigɛ dugumakolo in sanfɛ nkalon min bɛ nin kuma in bɔ c'est à dire terrorisme c'est à dire terreur kuma tɛ dugumakolo in sanfɛ quoi depuis mɔgɔ ye ɲɛnamaya daminɛ dugumakolo in sanfɛ kuma jugu ma fɔ mɔgɔya ma quoi mɔgɔya terme kɔnɔ ni o de ye ka fɔ mɔgɔ dɔ ma ko mécréant walima kafiri kafiri n t'a dɔn n'i y'a traduit en français n t'a dɔn n'a mot ninnu bɛɛ bɛ taa bɛn ɲɔgɔn ma toujours ani kafiri kɔrɔ bɛ taa bɛn ɲɔgɔn ma quoi o mécréant kɔni mɔgɔ min o dalen t'a la quoi mɔgɔ min quelqu'un qui ne croit pas en quoi donc ça revient à la même chose tu crois pas en Dieu créateur de l'univers et dalen t'o la quoi yayi donc du coup e b'a ye ani kafiriya kumaden mécréant ni ani kafiriya kumaden u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na toujours que ça soit i y'a fɔ français la o i y'a fɔ arabukan na ko kafiriw c'est à dire terroriste kumaden ma tɛmɛ a kan quoi mais u b'a fɔ ka tɛmɛ k'a fɔ komi u ye kuma fitinin de fɔ quoi donc ko in yɛrɛ dilu yɛrɛ terrorisme ya de ye quoi ko in yɛrɛ sigilen bɛ terrorisme ya de kan parce que kumaden yɛrɛ ye terroriste ya kumaden de ye n bɛna kuranɛya ninnu nɔfɛ sani kuma ka diya ɔhɔ n ye kuranɛ aya mun lajigin n bɛna fɛ kɛ k'u dɔ kalan sani kuma ka diya donc o kira o ale de b'a yɛrɛ lɔ o damaga ka lonkela a yɛrɛ lonkela min di a yɛrɛ ma ko damaga de o di ale ma de donc o lonkela o appliqueli o kuma ninnu o sariya ninnu appliqueli ale de b'a a yɛrɛ lɔ o la sisan jɔnni mana b'a ban o ma e kan ka kɛlɛ de ala tɛ ni kɛlɛ dɛ ale de bɛ e kɛlɛ parce que loi in ale de ye appliqué baga ye raison pour laquelle ne donna kuranɛ kɔnɔ suratul anfali a fɔ bamanankan na ko kɛlɛ tɔnɔ al anfal kɛlɛ tɔnɔ le butin
butin de guerre kɛlɛ tɔnɔ nin ye a aya fɔlɔ ye suratul anfal aya fɔlɔ a ko cogo di yas'alunaka anil anfal donc tuma min na o ko in ni kɔni taara mɔgɔ kɔni kɛlɛ mɔgɔ min ka sigi sinfonyalen don mɔgɔ min bɛ sigi la san 100 caman mɔgɔ min bɛ sigi la san 1000 caman i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka sigi u ye baara dɔw de kɛ u ka sigi in kɔnɔna na soit u ye nakɔ sɛnɛw kɛ soit u ye bagan maraw kɛ soit u ye jagow kɛ soit sanu dɔw b'u bolo soit warijɛ dɔw b'u bolo olu ka bɛn u ka mɔgɔya sinfonya cogo ma quoi donc o n'a ma ɲa olu o ma sɔn ka don e ka ko in na déjà e dun y'olu wele déjà ko kafiriw donc e y'i yɛrɛ lo o dama ka kɛlɛ la déjà k'olu kan ka kɛlɛ de ye donc ni e taara olu kɛlɛ i b'a sɔrɔ o fɛn minnu bɛ olu bolo de ka bɛn u ka sigi sinfonya cogo ma san 100 caman san 1000 ni kɔ de walima san 1000 caman de e bɛna taa olu kɛlɛ ka sɔrɔ fɛn dɔ de b'u bolo donc n'i y'olu kɛlɛ sisan k'olu faga ka se olu la o fɛn ninnu de o de bɛ wele ko butin o nafolomafɛn ninnu donc aw b'o nafolomafɛn ninnu aw b'o olu de ta ko ala ye o daga aw ye aw silamɛw c'est-à-dire mɔgɔ minnu y'u ka sigi sinfonya quoi san 400 san 1000 ni kɔ u ye baganw mara ka sagaw mara ka misiw mara ka sanuw mara donc o ko aw m'olu wele ko kafiri wa donc droit bɛ aw bolo sa ka taa olu kɛlɛ n'aw taara olu kɛlɛ olu ka nafolomafɛn bɛɛ a b'o bɛɛ cɛ ko ala de ye aw bila o la aw y'a faamu sisan nɔ aw ye silamɛya diinɛ faamu sisan wa mɔgɔ dɔ ka ban baara ma k'a ka bandi groupe former mɔgɔ minnu b'u ka sigi la san 100 caman aw ka tilekan gɛrɛgɛ de fɛ ka wuli dɔrɔn k'olu wele ko kafiriw u t'aw dɔn aw t'u dɔn aw tɛ ɲɔgɔn sira la aw t'u balo aw k'aw yɛrɛ kɛ danbaga ka ciden ye ko parce que ko olu ko k'olu ma sɔn o ma dɔrɔn aw kana olu kɛlɛ k'olu ka nafolomafɛn bɛɛ cɛ k'o k'aw ta ye ko ala de ye aw ko danbaga de y'o di aw ma depuis aw ta de ko nin ye fugariya de ye wa fugariya ko nin ye bengani fɛn de ye wa aw ye amadu kufa yɛrɛ ka gali ninnu na aw ɲɛ b'a la u bɛ ka min kɔni kɛ aw ɲɛ b'a la u bɛ ka mɔgɔ joli ka misiw cɛ ka taa n'a ye u bɛ ka mɔgɔ joli ka forow cɛ ka taa n'a ye dɔ wɛrɛ tɛ o u bɛ kuranɛ de kalan kuranɛ y'a fɔ cogo min na u bɛ k'o de appliquer à la lettre mɔgɔ dɔw de b'i ka groupe former dɔrɔn k'i ban baara ma ka taa bi baarakɛlaw kan k'u fa k'u ka nafolo cɛ k'olu ye kafiru de ko kafiru ye nɔgɔ de c'est-à-dire olu de ye ala ka lasigidenw ye dugumakolo sanfɛ danbaga ka lasigidenw dugumakolo sanfɛ olu mɔgɔ ninnu man ka balo dugumakolo sanfɛ quoi k'o nafolo bɛɛ cɛ ka taa n'a ye o sura de filɛ nin kuranɛ kɔnɔ k'o le suratul anfal butin kɛlɛ tɔnɔ sɔra n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ aw ye kɛlɛ tɔnɔ faamu a bɛ fɔ o de ma ko kɛlɛ tɔnɔ n'aw y'olu faga sisan n'aw sera olu la sisan de olu ka nafolomafɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ sanu warijɛ misiw ɲɔgɔmɛw sow baw u musow u denw o bɛɛ kɛra aw ta ye o k'o dagalen don silamɛya kɔnɔ nin ye silamɛya ala de mankan ye ko o ye silamɛw ta de ko yas'alunaka anil anfal k'u b'i ɲininka kɛlɛ tɔnɔ la kulil anfalu k'i ka f'u ɲɛna ko kɛlɛ tɔnɔ lillahi ko ye ala ta de ye wa rasuli a n'a ka ciden fattaqullaha a ye siran ala ɲɛ waslihu zata bainakum a ye ɲali kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ watiullaha a ye tugu ala ko wa rasulahu aw ka tugu a ka ciden kɔ in kuntum mu'minina n'a sɔrɔ aw ye dɛngɛniyabagaw ye n hakili aw ye kɛlɛ tɔnɔ faamu suratul anfal a lafari 9 a bɛ mun de f'i ɲɛna ko iza tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifina. Et rappelez-vous les moments où imploriez le secours de votre Seigneur et qu'il vous exauça. Aussitôt, je vais vous aider d'un millier d'anges déferlant les uns à la suite des autres. Ko aw silamɛw ko a y'aw hakili jigin kumana min na aw tun bɛ k'aw damakasi aw tigi la a y'aw ka damakasi jaabi aw ye k'aw tulomagɛn ni mɛlɛka 1000 ye fɛn dɔ b'u bolo ko mɛlɛka ni mɛlɛka 1000 ye mun bɛ ka jigi ɲɔgɔn kɔfɛ ka na aw dɛmɛ munna ka kafiriw kɛlɛ tellement ko in sigilen bɛ psychologie kan aw
be dusula min kaw bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kaw ka taa ala jugu ninnu de kɛlɛ n'olu ye kafiru ye donc pour que aw ka dusu sɔrɔ dusula min kɛlɛ in na a bɛ fɔ aw ye ko aw dɔrɔn tɛna kɛlɛ jɔ koyi ko dafɛn dɔw bɛ ala bolo ko mɛlɛkaw o k'olu yɛrɛ fana bɛna aw dɛmɛ ka kɛlɛ in kɛ ko mɛlɛka dɔw bɛ yen ko olu sen kelen ka dugumakolo olu sen kelen tɛ ko dugumakolo sanfɛ o ko mɛlɛkaw de bɛna aw dɛmɛ kɛlɛ in na donc tout ça k'aw inciter k'aw exciter k'aw encourager k'aw bila kɛlɛ in na ko aw silamɛw o ko tuma min na k'aw y'aw dama kasi ko ni ala ye aw dɛmɛ ni mɛlɛka ba kelen ye o mɛlɛka ninnu olu tɛ ɲɛ la dɛ ayi i ɲɛ tɛ da u kan fiyewu nka o bɛ fɔ da la de o de la an bɛ to k'a fɔ yɛrɛ olu ka fɛn bɛɛ bɛ livre in de kɔnɔ n'i ye livre in datugu i tɛ foyi ye tuguni alikiyama jahanama alijinɛ ala mɛlɛkaw diɲɛ wuli cire 300 ani kɔ nabiɲuman ba 20 ani kɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ nin kuranɛ in de kɔnɔ n'i ye kuranɛ datugu dɔrɔn i tɛ fosi ye tuguni a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen bɛ papier in de kɔnɔ n'i kɔni ye papier in datugu i tɛ fosi ye tuguni donc ka ni nkalonba tigɛ ten dɔrɔn k'aw dusula min k'aw bila kɛlɛ la ko mɛlɛka ba kelen bɛna aw dɛmɛ kɛlɛ in na donc tout ça pour que ka saraya bɔ aw dusukun na quoi ko tuma min na ko aw ye aw dama kasi ala la k'ale ala ye mɛlɛka ba kelen bila ka taa aw dɛmɛ o kɛlɛ in na nka kuma in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ mun nɔfɛ dɛ o tuma min na sa n'u taara mɔgɔw kɛlɛ sa ka mɔgɔw ka nafolo cɛ dɛ o nafolo in tilantɔ sisan olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan de wulila sisan ɔ fugari groupe fɛlɛ ka u ka fugari groupe formé ka taa mɔgɔ dɔw ka dugu ci k'olu ka nafolo cɛ dɛ o nafolo ninnu tilantɔ dɛ o de kelen o de mankan wulitɔ filɛ olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ka ala yɛrɛ de filɛ nin ye ka kuma sisan ka intervenir o nafolo in yɛrɛ tilacogo la o silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ nafolo in bɛ tila cogoya min na o de la a y'a fɔlɔ kɔnɔ a ko ma ko u bɛ n'i ɲininka kɛlɛ tɔgɔ la ko u bɛ n'i ɲininka la jɔnni e Mamadu i ni mɔgɔ mun ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw ye mɔgɔw ka dugu ci ka mɔgɔw ka nafolo cɛ dɛ i ni mɔgɔ mun y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ n'o ye sahaba ninnu ye dɛ u bɛ n'i ɲininka bɔ ko nafolo ninnu k'an bɛna kɛ cogo di sisan dɛ k'i k'a f'u ɲɛna ko nafolo in ye ala n'a ka kira ta de ye k'u ka siran ala ɲɛ donc ala n'a ka kira in ala in fana ye kira in de ye parce que kira in de nana ala in ka kuma fɔ donc ni ale ye a ɲɛfɔ cogoya min na aw bɛ dan yen nafolo in bɛ tila aw ni ɲɔgɔn cɛ ako izi yuhi rabbuka ila almalaikati ko tuma min na ko i tigi k'a bɛ yiridon kɛ mɛlɛkaw ma i tigi bɛ yiridon kɛ ka taa mɛlɛkaw ma k'a bɛna k'ale aw tigi i tigi de k'a ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ fasabitu allazi amanu ko mɔgɔ mun limanara e Mamadu ma dɛ k'a ye olu sabati sa ulqi fi qulubi alladhina kafaru ra'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banani ko mɔgɔ mun limanara e Mamadu ma k'a bɛna olu sabati nka mɔgɔ mun kafirira sa a bɛna siranya fili olu dusukun na k'a ye olu faga aw y'u gosi u kanw na ni aw ka npamuruw ye aw k'u gosi u bɛɛ kelen kelen na aw kana foyi to ye u la quoi kulla banani aw kana mɔgɔ si to ye u la aw y'u bɛɛ faga jɔnw de ko don kafiru aw k'u faga aw kana u si to ye nin ye silamɛw ka ala de ye ka silamɛw dusula min kɛlɛ la a ko ya ayyuha allazina amanu idha laqaytum allazina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbara ko aw mɔgɔ mun limaniyara ko n'aw ye kafiriw ka jamakulu ye ko mɔgɔ mun ma sɔn u ka cikan in ma ko olu de kafiriw ye ko n'aw ni olu ka kɛlɛdenw bɛnna k'aw kana ko dɔ u la dɛ k'aw kana ko dɔ olu la dɛ aw k'u kunbɛn n'aw ye kafiriw ka kɛlɛdenw ye k'aw kana ko dɔ u la dɛ aw k'u kunbɛn ko wa man yuwallihum yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومعواه جهنم وبئس المصير كوني ماوما ني أو ني كافروكا كالكدون بنا كوني مغوم يكودو كافروكا كالكدون ودو أو سلامو كاسرونا ما كاني كالك تكتية كي كادو كو على ديولين دو إيما كي كادو كافوكو إتارو جهنم دي وكوري منك هل بي على نبي كاسلامو بسلام مين كو بلاك كالالا ka kafiru ka trupu attaquer no kafiru ka trupu yoro kanu ko do donc jode ko so Amadou Koufani Mali yada gali ni olu ni Mali militaire wu ye ñoñe
u kana u kodo u kana sira u ku faga o fagali bela iko mu ala yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na est ce que c'est facile hein yɔrɔ aw yɛrɛ tulo b'a la o ko n'aw ni kafiriw ka kɛlɛkɛdenw bɛnna k'aw kana u kodɔn dɛ k'a y'u kɛlɛ ko ni maa min y'i kodɔn ko i k'a dɔn k'o tigi ala diminen don o tigi kɔrɔ yɔrɔ an ko aw ma sanfɛ ko ala yɛrɛ ko ale de ye mɛlɛka 1000 bila mɛlɛka 1000 suratu wɛrɛ kɔnɔ olu ma filɛ suratu imrana kɔnɔ a b'a fɔ k'a ye mɛlɛka 3000 o mɛlɛka 5000 bila ka taa intervention dɔw la o kan ka sɔrɔ suratu imrana kɔnɔ o ni a ye suratul anfali kɔnɔ n'o ye kɛlɛtɔnɔ sura ye yɔrɔ ya ko k'a ye mɛlɛka 1000 bila ka silamɛw kulomajɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ka fara silamɛw ka kɛlɛkɛyɔrɔ la dɛ donc o silamɛw ka renfort k'a ye mɛlɛka 1000 bila renfort la ka na silamɛw dɛmɛ k'ale yɛrɛ ala jugu kɛlɛ ale ala yɛrɛ jugu olu dusukun olu hakili olu ni bɛ ale ala min bolo ale ma se k'o karaba olu ka kɛ ale fɛ dɛ ayi ale ala ye mɔgɔw de bila ɲɔgɔn na ni o ye a yɛrɛ ka danfɛ a yɛrɛ ko k'ale ye mɔgɔ mun dan koyi k'ale de y'o bɛɛ da dɛ a y'o mɔgɔ dɔw de la su k'olu bila dɔw la k'olu ka dɔw faga a ma d'aw ma dɛ a tilala ka renfort bila ka na mɛlɛka 1000 yɔrɔ la mɛlɛka 3000 yɔrɔ la mɛlɛka 5000 k'olu bila ka na fara a ka équipe mɔgɔw kan n'o ye silamɛw ye olu ka dɔw ninnu kɛlɛ kafiri ninnu kɛlɛ aw t'a dɔn ni ala in tɛ se ko la pour que aw ka tɛgɛ ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye suratul anfali kelen in kɔnɔ a aya 17 ala bɛ renfort de bila ka na u kana silamɛw dɛmɛ silamɛw de ye ale ka équipe mɔgɔw ye nka kɛlɛ bɛ chauffer ale ala yɛrɛ bɛna intervenir kɛlɛ kɔnɔ ale ala yɛrɛ bɛ intervenir kɛlɛ kɔnɔ aw bɛ o lamɛn sisan ko falam taqtuluhum walakinna allaha qatalahum wama ramayta iz ramayta walakinna allaha rama وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم أو مفرد كونغا كو على دي وفا كافر منون تيوا محمد نغا جماو كو أو مو كافر منون فرد كو على دي وفا كو محمد ما كيرنيكي كلالا ما من يكيرنيكي كوي ها كونغا كو على دي كيرنيكي على دي كافر منون بو mona min ay kafir nunun bon ko bu faade aw mu bonde ni ala yere de kafir nunun bon ko wasa o kam munu la jarabi ko nyumana ki ga ko ala e menni la de ala e kodona de ala inde desra ka dese aga itubu desra ayara forum black na wara for desra o fallait ala yere intervenir là physiquement sur le terrain du front quelqu'un là ale ala intervenira quelque yɔrɔ la suratul anfal aya 17 i bɛ nin kumakan sɔrɔ yen suratul anfal toujours aya 24 a ko ya ayuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirasuli iza da'akum lima yuhyikum wa ilamu anna allaha yahulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun ko on bo muri wala re kwaye ala ni aga kira aya ka wele jabi kumana mina nu ya wele ka wele jabi chogodi kumana ni kira ya wele ka pata kala bawa kira inde fana ala ni kumana ni kira ni o silame wele o muminu wele ka pata kafuru kele ka ka wele jabi ay bo o kana stra ay sa kele ke wala sa ka ula nyana maya wala sa o ka doni ke ko ala ale be jon mo o ani adsuku ni nyokon che ko ala de be jonni addu sukunu be gonce o kiga do ko o ala inde ko am be la jere be sey ga tale ala de ma ako wasku ay ko folike iz antum qalilun ayaw hakli jigde ayaw hakli jig samu o ko no ko ayaw hakli jig do de iz antum qalilun manamina nasr aw ga do de mustada'afuna fil ardi aw kun yamghalla fulaw yadu makulu sanse تخافون أن يتخافتكم الناس فعواكم وعيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون
ko silamɛ ko aw hakili jigin dɔɔnin dɛ kumana min na ni aw kun man ca aw kun ye mɔgɔ fitinin de ye dugumakolo in sanfɛ aw kun bɛ siran mɔgɔw ɲɛ aw kun bɛ siran kafiriw ɲɛ o ko ale ala ye aw dɛmɛ ale ala ye aw tulomagɛn k'aw dɛmɛ ni a ka dɛmɛ ye k'aw garisigɛ aw halala la k'aw garisigɛ jɛlen na walasa aw ka se k'ale ala barika da aw ye kuma in faamu sisan ni kabako da ye ka taa bi mɔgɔ dɔ kan ka u ka nafolo cɛ k'o denw kɛ feereyatɔw ye k'u ka musow kɛ k'o denw kɛ yatimɛw ye k'u ka musow kɛ feereyatɔw ye k'olu ka nafolo ci ka taa n'a ye o de ye aw halala ye nin ye ninnu ka ala de mankan ye ko kɛlɛ tɔnɔ min ni silamɛw y'o sɔrɔ dɛ tumana min na u kun ka dɔgɔ u ye mercenaires recruter dɔɔnin fo ka caya ka taa mɔgɔw faga dɛ u ye fanga sɔrɔ ka nafolo mun ka taa mɔgɔw ka dugu ci ka nafolo mun ta de ko y'u halala de ko ala de filɛ ka nin f'u ɲɛna a ko ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu llaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun ko mɔgɔ mun limanara aw kana ala janfa ka ka kila janfa aw kana ka danaya janfa ka sɔrɔ aw b'a dɔn ko wa ilamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna allaha indahu ajrun azimun o ka dɔn ko aw ka nafolo n'aw denw ko ye lajarabi de ye ko ala fɛ ko sara belebele bɛ yen o kɔrɔ ye mun de ye n'a fɔra tuma bɛɛ k'aw ka bɔ ka taa kɛlɛ kɛ a ye bɔ ka taa kɛlɛ kɛ aw kana aw musow jɔrɔ aw kana aw denw jɔrɔ aw kana ka nafolo jɔrɔ a ye taa kɛlɛ in kɛ ala de y'aw bila la ala in de ye kira yɛrɛ ye k'aw ka musow n'aw ka nafolo k'olu ye fitinaw de sara belebele bɛ ala de fɛ yen wa ala fɛ ka jagoyi n'aw taara mɔgɔw faga n'aw y'u ka nafolow cɛ o y'aw ta de fana ye alikiyama ko to la fɔlɔ o ye yan ta yɛrɛ ye fɔlɔ a b'u ka nafolo bɛɛ cɛ k'aw ta ye a ko ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffiru ankum sayi'atikum ko ni aw limaniyara ala bɛna o solution di aw ma aw ka kow la k'aw ka jurumu yafa ka yafa kɛ aw ma ka banguna kɛ aw ye ka yafa aw ma ko wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun ko kafiru ninnu ko kira galo ye ko galontigɛla de don ko ni cɛ don ko ala k'u jangata ko komi dalu foyi t'u ka ala in bolo u ka kira in bolo ka ko dɔ kɛ ni a ɲininkara dɔrɔn a b'a fɔ ko non ko ala tɛna jangata jigi kan koyi kafiru kan ka sɔrɔ ko a sɔrɔ ale kira b'u cɛla ko n'ale kira b'u cɛla ko ala tɛna jangata jigi kan mais aya min bɛ tugu la malala ko ye mun de aya min bɛ tugu la a bɛ tila ka nin aya dɔ in sɔsɔ tuguni a ko wa ma lahum ala yu'azzibahumullaha wa hum yasudduna anil masjidil haram wa ma kana awliya'uhu in awliya'uhu illa almuttaquna walakin aktharuhum la ya'lamun kafiru kele ka fɔ ko pourquoi ko ni Mamadu ka kira ye cɛ ko Mamadu ka faga ala ye ko ala b'u jangata jugu kan ala ko Mamadu ka fɔ ye ko ale ala tɛna jangata jugu ko en tant que Mamadu b'u cɛla o ala kelen bɛ tila k'a fɔ ko pourquoi pas ko ale ala t'u jangata de ko tumana min na ko olu bɛ ka mɔgɔw bali ka taa ala ka misiri la ko k'a sɔrɔ ko ala ka misiri ko ye silamɛw de ye ala ka alikaba ye ko silamɛw de y'o gardien olu de y'o tigi ye ko kafiru de tɛ alikaba tigi ye dɛ ka sɔrɔ kafiru ka jɔw olu ka ɲanfɛnw de tun bɛ bila alikaba in kɔnɔ san 100 caman ka kɔn Mamadu ɲɛ olu ka yɔrɔ de don bidu ko olu tɛ se ka kɛ alikaba in gardien ka Mamadu to yen ko silamɛw de ye alikaba in gardien parce que silamɛw ye fanga sɔrɔ o don ni y'u ka ala ka jaabi ye k'u kan ka jangata de ka kafiru ninnu gɛn u k'u mabɔ alikaba la pewu a ma d'aw ma dɛ suratul Anfal toujours ayat 75 a ko cogo di ko wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiyatan fadhuqu al'azaba bima kuntum takfurun ko kafiru ninnu magagaw mun ye Mamadu wolo ka Mamadu lamɔ ka kɔrɔbaya Mamadu kun ko kafiru mun ma k'olu k'u ka bato kɛ ale ka bato kɛ la comme jiri kun wale den dɛ silamɛya kɛlen ko ka fanga sɔrɔ ko kafiru ninnu dɛ ko olu de gɛn ka k'u mabɔ alikaba la pepe a y'a wɛrɛ la a b'a fɔ ko innamal mushrikuna najas
ko mushriku ni no de islam kelen ka fanga so ko ga gen ko mabo al kabala parce que wati na fanga kunde islam ala ko ka kafiru to ko lakum dinukum waliya dini ko begi ga batoke wati no ye fanga so ko gen ka bo mis al kabala kala ko le kafiru de ko no de o ni ala inde manga islam ko kafiru nu ga bato make doore o ga bato ko silte doore al kabala yi ko fona kara flefie ani tegere foy ko gen ga boy ko marugu jangata fazukul azaba bima kuntum takfurun ko ku jangata je jangata en foro ko jugu ko kafirin dunu fagadu kan pamuruye parce que bibi na ulu islamu chaara ka kafiru ko sebuye o ye mo chamaga duguchi ka kelga mina unche ka na foro unche ka kelga mina chama sa ka mercenaire chama recruter ko kafiru nu fagu genga bo alkaba krefe anke metu ko kuma ke segelenta la abu ko qur'an de kono ko innal ladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillahi فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون وكم من كافرين يقولوا بوغا نفلو خو ديبانسي كام روبو على غسراكا وكم بوغا نفلو ديبانسي فودي لا خو كوكو فكو نيمسا درونيلو ko fe ko sedna tlaga ke wula koy ha summa yughlabun jonne bina sula ala ga kibu mo sano lebina tlaga kafirin dum fa ko na folo uche كم هم كفر إلى جهنم يحشرون كبلا جل متلقتا يرسوا جهنم يكونين وللذين كفروا إن ينتحوا كيف كفر كم يوغاني بامبغاتي يا إندابا نيوغا كفر يا دابا ويا فبنا كو وي أما يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مدت سنة الأولين kuka fo kafiru ne kunu yuga nuya dabla nuye baworu kelel dabla kuka bolition dabla de o fe mun temena wa ala bena yafuma ko nu ko segi ho kumna kele ko kasoro kake min kera mo to la ka ko ngulu yene ko ngona bena kula faqad maddati sunnatul awwalin min kera mo to la ka konde o ko ngona bena kula nu masoka nu sonaka kafiriya indabla o ko mo kafiru ko nu sona ko kafiriya indabla quoi o ko ala bena ya fawluma ko ko nu yu ko do ko kafiriya masalu taru ko kafiriya ngetukuni ko dala ko femena dawkan o min kera mo to la ka ko o wi mo wore mun faka ko dugu ci ko na falo cede o ko ngona bena ko lu fala وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير كوي كافرو كله كو فاكنا كفتنة دي أكنا كي مغاية كوا أيو كله كو فو دين بيلا جلين كي على دي تاري كو يو دبلك مامنا دي نسكرو لك مامنا دي كو فوغا مغا مدادي فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير كو يو دبلك مامنا كو فو يريك عدو كو جونغ على سكرانا دي o kwa ka doko ala nyeba la obi ka san fenke ala nyeba bela dina aw kulbe sa medina bo mo dum be sa ni kala ko ne ko ne ka ki joko sa mera ko jago ya tala kwa ami ni nga na asoro ko ne model min kala kwa ka boko de fayna kwa na so ko ne model min kala e bi ta ko boko de fayna kwa jago ya islam ya Allah o kasoro ala dum kode kwa ku kele de waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillahi fa in intahu fa inna allaha bima ya'maluna basirun donne beni ayan kala et combattez-les jusqu'à ce qu'ils ne subissent plus d'association et que la religion soit entièrement à Allah. Puis s'ils cessent, ils seront pardonnés car Allah observe bien ce qu'ils œuvrent. John ne bisaka ni kalan katla ka foko slameya ti jagoya ide John ne bisaka ni kalan qur'ane kono katla ka foko slameya dine ti jagoya ide John o ka alama dawma suratul anfal kelen kono toujours aya binani ani kele abam no fina huwa ilamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirasuli ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير أو كلبلا أنت أنك متوقع كما يدي أكو sachez que de tout butin que vous avez ramassé
Les cinquièmes appartiennent à Allah, aux messagers, à ses proches parents, aux orphelins, aux pauvres et aux voyageurs en détresse. Si vous croyez en Allah et en ce que nous avons fait descendre sur notre serviteur, les jours de discernement, les jours où les deux groupes s'étaient rencontrés, et Allah, katabla Allah bayola, aklubala, ni ayakilin drombe wasake, Islamia kono ni ayakilin drombe dalubo ka jo Islamia ka, ko Islamia e bingani dine de, kako dala ko kele tono la, aw ka dala ko kele tono. ni aw ye fɛn o fɛn sɔrɔ mɔgɔw ka dugu cili la mɔgɔw ka nafolow cɛli la mɔgɔw denw kɛli yatimɛli la aw ye mɔgɔw ka dugu ci ka mɔgɔw ka musow kɛ fɛyatɔ ye ko n'aw ye fɛn fɛn sɔrɔ o la dɛ k'a ko ne la k'o nafolo tilan duurunan k'o ye ala n'a ka kira ta de ye k'a ni balimamasurunw ani yatimɛw ani misikinɛw ani taamadenw se tɛ minnu ye n'a y'a sɔrɔ aw limaniyalen don ala ma ka limaniya don laban ma fɛn min jigira ale ala ka jɔn kɛ kan n'o ye kuranɛ ye o don min na jama fila farala ɲɔgɔn kan takwa dala ka fɔ ko ale ala bɛ se ko bɛɛ lajɛlen na wallahu ala kulli shay'in qadirun ko ale ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na aw tulo bɛ nin na butin de guerre ala ni nafolo de ka di e min ko nafolo b'e bolo ko fɛn bɛ se b'i ye nafolo di ka mɔgɔw ma nafolo di ka mɔgɔw ma parce que kafiri ka nafolo ma d'u ma olu ye baara de kɛ olu ye sɛnɛ de kɛ ka olu ye bagan mara de kɛ ka bagan mara 1 2 3 4 fo ka bagan caya u bolo u ye sɛnɛ de kɛ u ye jardin de sɛnɛ ka nakɔ sɔn fo ka tamaroforow sɛnɛ ka namasaforow da u ye baara de kɛ gosiji la san caman kɔnɔ e ala ma d'u ma e ala ɲi n'o ye silamɛw ye e filɛ ka olu bila ka taa ni kafiri ninnu ka wɔsiji ta ko e ala de ye o di olu ma aw t'a dɔn ko nin ye bingani kuma ye aw t'a dɔn ko nin ye bingani da ye wa e ala ko o tuma kɛ e ala ko fɛn bɛɛ de se b'i ye ni fɛn bɛ se b'i ye ko nafolo bɛ e bolo nafolo di ka mɔgɔw ma nafolo di ka silamɛw ma nafolo caman d'u ma u ka kafiriw ka nafolo ye ka to ye a ma ban wa pourquoi e bɛ ordre d'u ma k'u ka taa kafiriw ka nafolo cɛ ka tila k'a fɔ ko e ala de ye olu bila o la ne dusukasi ko da ye ne maloya ko da ye mandenkaw kamakaw wankara bɔnsɔnw bi an tun bɛ ka kuma suratul anfal de kan n'a bɛ fɔ ma ko kɛlɛtɔnɔ sura aw yɛrɛ ɲɛ b'a la anw ka kuma kisɛ kelen tɛ a la a bɛɛ lajɛlen ye kuranɛ ayaw de an ye o de lajigi yan ka kuma kan anw kɛmɛ tu anw tɛ nkalon da silamɛya la anw tɛ nkalon da silamɛw la anw tɛ nkalon da diinɛ foyi la bon nin ye diinɛ min sigi ka ɲi nin ye diinɛ min kurungu ye yala o bɛ se ka mɔgɔya dilan wa yala o ye hinɛ ye wa yala o ye bɛn ye wa yala kɛlɛya bɛ nin diinɛ in kɔnɔ wa yala hinɛ bɛ nin kɔnɔ yala ɲɔgɔn gasi sigi bɛ nin kɔnɔ wa an b'o jaabi to aw yɛrɛ bolo o de la anw ye diinɛ in kalan ka diinɛ in histoire ɲini k'a dɔn o k'a ye de ko nin diinɛ in tɛ mɔgɔya dilan fiyewu ko nin diinɛ in tɛ bɛn mandenkaya foyi ma a tɛ bɛn golofinya lanbe anw bɛnbaw ka diɲɛ ye cogo foyi ma o ko nin tɛ bɛn mɔgɔya ɲuman foyi ma ala min sɔnna ka ordre di nin cogoya la o mɔgɔ dɔ ka taa bi mɔgɔ dɔw kan o k'o faga k'o ka nafolo cɛ k'o k'i ta ye ko o ye e ala ta de ye k'o ye e ala ka ordre de ye ka tila k'o nafolo kelen tilan cogo fɔ i ka kuranɛ kɔnɔ ko nafolo tilan duurunan k'o ye e ala ta de ye ani kira an balima minnu ma a faamu an balima silamɛw de ko an balima mandenka minnu ye bɛɛ silamɛya in kɔnɔ hali bi mun bɛ wali diinɛw kɔnɔ hali bi u ka da la k'a fɔ ko anw minnu bɛ wuli ka jɔ la bi ko anw bɛɛ wolola nin diinɛ in kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ anw na fiyewu mɔgɔ min ma wolo diinɛ in kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ o k'an kalanna kɔnɔ an ye dɔɔnin k'a kɔnɔ koyi an ye dɔɔnin kalan kɔnɔ an tɛgɛra la de fo k'an co a kɔfɛ anw y'a ye de mɔgɔya sina de ye nin ye mɔgɔya ɲuman sina de ye diinɛ in ye o de ye anw b'a la k'a fɔ aw ye ko anw tɛ mɔgɔw ye mɔgɔ min murula tilegan gɛrɛgɛrɛ fɛ
o ka fɛn dɔ la gosi tɛ an kun fɛ ko mɔgɔ tɛ kɛmɛ t'u ye ayi an b'a fɔ ye k'aw fana ka sɔn k'aw hakiliw dayɛlɛ o ka kalan kɛ ni aw hakili ye ka kuranɛ in dayɛlɛ ka kalan ni hakili ye aw kana kalan ni dusu ye aw ka kuranɛ in kalan ni hakili ye aw kana kalan ni dusu ye aw kana sɔn fiyewu kuranɛ k'aw kalan a ye sɔn aw ka kuranɛ kalan ta an k'a lajɛ dɛ wa kuranɛ kelen tɛ aw kana sɔn livre foyi k'aw kalan dugumakolo in sanfɛ a y'a to aw de ka livre ninnu kalan dɛ bon aw ka dɛ ko livre o livre bɛ yen ko mɔgɔ dɔ de y'a sɛbɛn donc hakilima tɛ sɔn fiyewu livre ka kalan hakilima bɛ livre kalan de aw kana sɔn livre k'aw kalan donc o livre mun y'a da u yɛrɛ la k'o ye sama livre ye les livres soi-disant célestes aw kana sɔn fiyewu o livre k'aw kalan a y'u livre dayɛlɛ aw k'u kalan aw de k'u kalan ni livre y'aw kalan a ye ka jugu dɛ ni livre y'i kalan i bɛ sɔn ka bombe siri i yɛrɛ la k'i yɛrɛ exploser ni kuranɛ y'i kalan siga foyi t'a ma e bɛ sɔn ka bombe don i yɛrɛ la ka t'i yɛrɛ exploser i fa n'i ba i bɛ sɔn k'a bɛɛ faga ni kuranɛ y'i kalan a b'o de k'i la a kana sɔn kuranɛ ka kalan a y'a to aw de ka kuranɛ kalan mandenkaw kamakaw wankara bɔnsɔnw an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ko kuma man di da kelen da o k'an bɛ dɔ fɔ ka dɔ t'an kɔnɔ an bɛnbaw de ko ten o kuma ye gasi ye ko ni kuma na ko n'i ma don finman gasi la k'i bɛ don jɛman gasi la o ko sani ka kuma daminɛ ko kuma b'i bolo n'i ye kuma daminɛ e de bɛ kuma bolo an bɛnbaw ko ten ko n'i ka so tilara k'i b'a gɛn ka minɛ ko n'i ka fali tilara i b'a gɛn ka minɛ nka ko ni kuma tilara i k'a tɛ gɛn ka minɛ an bɛnbaw de ko ten an bɛ dɔ fɔ ka dɔ t'an kɔnɔ ko ni fili mun yera kuma la ni fili mun yera kuma la ko kalandenya filiw de don o denmisɛnniya filiw de don ko kodɔnbaliya filiw de don ko an m'o mɛn an karamɔgɔw da fiyewu o ka kan an mako to ni fili o fili yera la an m'o mɛn an karamɔgɔw da fiyewu an m'o tɔmɔ an karamɔgɔw da fiyewu o ye kalandenya filiw de ye o ye kodɔnbaliya filiw de ye o ye denmisɛnniya filiw de ye an bolo fila dalen bɛ an ko an karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye an kalanden ɲɔgɔnw o kan ka wama ko kelen ko kɛbaga wɛrɛ foyi taara ni anw tɛ an b'aw fo ka bɔ kuma kɔnɔ yan ko ma kelen danbaga kelen faama kelen jo kelen sira kelen so kelen aw denkɛ aw dɔgɔkɛ aw ka kalanden kɛ Moribo Hayidara ka bɔ kuma kɔnɔ yan hɔtɛp